وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يبصرون ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في خلقه أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله طاعة أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع أو يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. بلما الإسلام وعمي الله فوق على بركة الله سبحانه وتعالى ولنمدون ala min sɔnna ka an fara ɲɔgɔn kan bi jumadonya ba in na an bɛ foli ni barikada belebeleba segin ka taa Alahu Taala ma ala min sɔnna ka an kanu bi jumadonya in ka kɛ anw ɲɛna bari juma tɛmɛlen ani caman y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bi olu bɛ kaburu kɔnɔ an b'a deli ala fɛ a silamɛ ɲumanw ala ka hinɛ olu la o tɛmɛlen kɔfɛ an b'an sinsin ni daliba masa tɔgɔ ye ala min ye kow daminɛ ala min bɛ kow laban fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka Alahu subhanahu wa taala min ka masaya to yen an b'an ka kow daminɛ n'o ala tɔgɔ ye Ar-Rahmani ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye Ar-Rahim ala min ye alikiyama jɔn do hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye o kɔfɛ an bɛ nɛmɛ ɲini zamzamiyu kan alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alakira min n'a ka fisa danfɛn bɛɛ lajɛlen ye alakira min cira kana kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma alakira min cira n'a bɛna taa an surunalen don alikiyama jɔn do Allah subhanahu wa taala min ye fasamandiya fɔ k'a fɔ jumadonya fɛ ni maa min sɔlila alakira kan siɲɛ kelen a ko ale ala n'a ka mɛlɛkɛw u bɛ sɔli ka siɲɛ 10 ni maa min ye siɲɛ 10 kɛ alakira kan ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ 100 kɛ ni maa min ye 100 kɛ u bɛ 1000 kɛ o kɔfɛ sa ni maa min ye sɔli 1000 kɛ jumadonya fɛ alakira Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam a ko Allah subhanahu wa taala y'o tigi golo haramuya janɛmɛ ma nka o bɛ kɛ i ka faridaw kɔfɛ o bɛ kɛ awa Allah subhanahu wa taala ka kumakanw labatoli kɔfɛ o bɛ kɛ Allah subhanahu wa taala gasi sigili kama bari maa min bɛ sɔli alakira kan n'a y'a sɔrɔ e tɛ ala ka faridaw seli i ka sɔli ye fu de i bolo n'i bɛ sɔli alakira kan n'e ma alakira kanu i ka sɔli fu de i bolo n'e bɛ sɔli alakira kan Allah subhanahu wa taala ye dan minnu sigi n'i y'i pan o dan kan i ka sɔli bɛ k'i bolo fu ye o b'a yira sɔli bɛ ɲa maa jumɛn bolo al-mu'minun na maa minnu siranna Alahu taala ɲɛda ɲɛ u bɛ jama la u siranna Alahu taala ɲɛda ɲɛ u b'u kelen na i ka dɔn k'a fɔ sɔli fasamantiya minnu filɛ k'a fɔ o tigilamɔgɔw de b'a sɔrɔ nka maa min b'i ɲɛ jɔ maaw la sa nka ani ala cɛ a bɛ fɛn min kɛ dogo la o tɛ Alahu subhanahu wa taala bato ye o i ka dɔn k'a fɔ sɔli nafa foyi tɛ se o tigi ma an b'a ɲini ala fɛ Alahu subhanahu wa taala sɔrɔ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye bari an bɛ diɲɛ waati min na diɲɛ kɛra musalaka yɔrɔ de ala ko min yɛrɛ filɛ nin ye n'o bɛ an bolo ala ye fɛn minnu wajibiya an kan i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra musalaka de ye maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ wuli ka taa misiri kɔnɔ de maaw k'a fɔ nana maa dɔw n'i y'u ye ka ala ko fɛn o fɛn kɛ u b'a kɛ de mɔgɔw k'a fɔ ko karisa ye nin kɛ ɔ maaw k'a fɔ nin alikiyama jɔn don e ka sara bɛ taa k'o di o kama maa damadɔ bɛ yen olu pɛridilen don alikiyama jɔn don o maa minnu b'u ka ko kɛ maaw ɲɛkɔrɔ sa o tigilamɔgɔw b'a la bari an bɛ se ala fɛ yen don min n'i taara se ala fɛ yen k'i b'i ka sara ɲini k'a fɔ ala ne ye nin maa hakɛ bila ka taa hiji la wali ala ne ye nin sɔrɔkato hakɛ bɔ nin maa hakɛ ye ala ne ye nin maa hakɛ n ye nin wari hakɛ di nin mɔgɔ hakɛ ma ala b'a fɔ i y'a d'u ma kɛ o kɛra mɛ i m'a kɛ ni ala kama i m'a kɛ ni ala kama i y'a kɛ de karisa ni karisa ni karisa olu ka se k'a lakali i y'a kɛ de a ka sigida la maaw ka se k'a lakali
wali i y'a kɛ de a ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka se k'a lakale ɔ i ka bi sara ye a tɛ ne bolo dɛ minnu y'a lakale i bɛ t'i ka sara minɛ olu bolo donc yan'an ka taa pɛridi in na n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'an jija an k'a kɛ Alahu Taala kama bari Ala y'an lade kuranɛ kɔnɔ a ka ca Ala ko kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ jumɛn na bari fɛn in bɛɛ surusi ye fɛn jumɛn ye o ye sitanɛ de sitanɛ ka baara sitanɛ n'a ka adawatu n'a sera jɔn o jɔn na kunangoya dan don Ala k'an kisi ka bɔ a ma Ala ko ya yohannas a ko ya aw adamadenw inna wa'adallahi haqq a ko ne Ala ye layidu min ta aw ye k'a fɔ diɲɛ bi ban ne Ala ye layidu min ta aw ye k'a fɔ n bɛna taa aw jɔ k'aw fɛsɛ ne Ala ye layidu min ta aw ye k'a fɔ ne bɛna aw adamadenw faa ni ka taa aw kunu k'aw ɲininka a ye fɛn kelen kelenna fɛn o fɛn kɛ ne Ala min ye layidu ta aw ye k'a fɔ wala tus'aluna yawma izin anin na'im k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen o kelen n'i y'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan k'a nafa k'a ti ko Ala bɛna t'i jɔ a dɔrɔmɛ kelen sɔrɔla cogo di k'i ɲininka a bɛɛ la kelen kelen ɔ e min ye maaw ka miliyɔn namara e ta ye jumɛn ye sisan e min kɛra sabu ye ka maaw ka 100,000 burun feerefɛn na e ta ye jumɛn ye sisan i k'a dɔn k'a fɔ kiti bɛ nin bɛɛ la alikiyama jɔn don Ala ko ale ma nɛgɛ dɛ a ko inna wa'adallahi haqqun Ala ka layidu a ko tiɲɛ don dɛ Ala ye layidu min ta an ye Ala yɛrɛ kumakan filɛ kuranɛ kɔnɔ a ko tiɲɛ don a bɛ suratu fatiri kɔnɔ a ko fala taghurrannakum alhayati dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwan Ala ko a kana sɔn fiyewu layidu in talen kɔfɛ diɲɛ n'a nɛɛma fitinin ka aw malasa a kana sɔn fiyewu Ala subhanahu wa ta'ala ka saraw dɔlen kɔfɛ sara ɲuman ani sara jugu dɔnen kɔfɛ a kana sɔn diɲɛ nɛɛma fitinin ka aw nɛgɛ k'aw malasa a kana sɔn fiyewu sitanɛ n'a ka adawatu sitanɛ n'a ka janjuru olu ka saw la k'aw bɔ Ala nɔfɛ a ko inna shaytana lakum aduwwun a k'a dɔn sitanɛ tɛ foyi ye bani adamadenw la fo n'a kɛra aw jugu de ye an filɛ gɛlɛya min na diɲɛ na yan nin Ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko mumini ka kaso de ye diɲɛ ye ɔ fɛn min kɛra sabu ye k'an se nin kaso jugu in na yan o de ye sitanɛ ye sinon adamadenya asilo filɛ Ala ye adamadenya da adamadenw tun bɛ min alijinɛ kɔnɔ an fa Adama a tun bɛ alijinɛ de kɔnɔ mais fɛn jumɛn kɛra sabu ye k'u bɔ alijinɛ kɔnɔ ni ka na n'u ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ n'a balawu a n'a funteni jugu cɛla sa o de ye sitanɛ ye o kama jugu fɔlɔfɔlɔ min bɛ bani hadamaden na sitanɛ don dɛ ɔ n'a fɔra k'an jugu ye sitanɛ ye caman bɛna miiri sisan k'a fɔ cɛ belebeleba dɔ de bɛna bɔ cɛ fimanba wali cɛ jɛmanba kumaba a bɛ bɔ kulu la dɔrɔn k'a cun ko ne de ye sitanɛ ye la o tɛ sitanɛ ye dɛ sitanɛ bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn bi nafsika sitanɛ bɛ daminɛ i yɛrɛkun de la i ni jateminɛ fɛn jumɛn bɛ yen k'a ka di e ni ye k'a man di Ala ye i ni min k'i samali min kɛ ka se o ma o de ye sitanɛ fɔlɔ ye Ala subhanahu wa ta'ala ko k'an ka maakɔniya dabila k'an ka maakɔrɔfɔ dabila k'an ka nkalontigɛ dabila k'an ka namara dabila ɔ e min baara wɛrɛ t'e la o fɛn ninnu kɔ o i ni sama ka b'o la kɛ ɔ i ni min k'i bila o fɛn min kɛli la dɛ o de ye sitanɛ ye sitanɛ ka baara de y'o ye sitanɛ mankutu la mais baara minnu b'a bolo n'a b'o kɛ bani hadamaden na i k'a dɔn k'a fɔ o baara ninnu de filɛ nin ye a ko a kana sɔn a ka bin sitanɛ ka janjuru kɔnɔ dɛ sitanɛ sera maa o maa la alikiyama jɔn don i mago sara bari lahara jɔn don an taalen an jɔ tuma min na ni an bɛ ka fɛsɛ minnu tugura sitanɛ kɔ diɲɛ na yan Ala b'a fɔ a ye taa ka sara minɛ sitanɛ bolo u taalen se sitanɛ ma i b'a dɔn a bɛ min fɔ sitanɛ b'a fɔ de ko afala talumuni falumu anfusakum bado n'i ye nin mɛn kaban kana to i ka bin sitanɛ ka jan kɔnɔ kana to sitanɛ ka se la ka taa se Ala subhanahu wa ta'ala ma dɛ sitanɛ b'a fɔ de a kana ne jalaki dɛ a ye a yɛrɛkun jalaki u b'a fɔ i ka dalilu ye mun ye a b'a fɔ k'aw to diɲɛ na jɔn ye ne sitanɛ y'a ɲɛ la ko n bɛ ka nin k'i la donc a kana ne jalaki dɛ fɛn o fɛn n'i y'a sara sɔrɔ alikiyama jɔn don na yan bi o de jari ye diɲɛ na donc maa si kana ne jalaki sitanɛ ka kumakan de ye nin ye ɔ an bɛ se an yɛrɛ la cogo di mun kama an ka se ka bɔ sitanɛ bolo i b'a daminɛ i ka du kɔnɔ Ala ye muso min kalifa i la Ala ko wa kharna fi buyutikunna wala tabarajina tabarjana jahiliyatil ula Ala ko an balakaw aw ka sabati so kɔnɔ a kana bɔ ka kɛ i b'a fɔ fɛn dɔ baliw n'i bɛ bɔ a ka kɛ ni cɛ ka jɛn ye n'i bɛ bɔ a ka kɛ i bɛ ka bɔ ka taa Ala subhanahu wa ta'ala ye sariya minnu fɔ i bɛ ka bɔ ka t'o la
n'o bɔra la ka ban a sen kana ye kɛnɛma. N'i sera ka muso mara denw bɛna sɔrɔ sisan i b'i ɲɛsin denw ma. Nka bi e ka yɛlɛ an ka réseau sanfɛ bani. Yala 95% musulmans minnu bɛ ka bɔ nin ye réseau sanfɛ manamana ko musomaninw fara cɛmaninw kan minnu bɛ manamana ko la réseau sanfɛ yala nin bɛɛ ye selibaliw den de ye. Kabi yan nɔ ni maa min ma sara ɲɛnama sɔrɔ alikiyama jɔn la a man ka bali la. Bari ala ye fɛn bɛɛ ɲɛfɔ ka ban. Ne kɛɲɛli i ka du la cɛkɔrɔba e bɛ seli la misiri kɔnɔ mais e denw de filɛ réseau sanfɛ nin. I den musomaninw de filɛ réseau sanfɛ cɛw mélangés la fan bɛɛ. U mago tɛ ala ko la u mago tɛ seliko la. N'olu sara k'an ka taa seli olu su kan ko bari ko cɛkɔrɔba bɛ misiri kɔnɔ. Cɛkɔrɔba seli bila. Maa o maa dɛsɛli i ka mara la k'i sigi k'i ka mara tiɲɛtɔ ye k'i bɛ taa ala bato i bɛ fu de la. Bari ala ko ten maratigi kelen si tɛ yen k'i bɛ sira to tigɛ i ka maraden kɔfɛ. Fo maa min dɛsɛra a ka mara malako la n'a y'a fara ka bɔ maratɔw la ala t'o tigi minɛ o ma. Mansa fila aw man teli ka dɛsɛ den na dɛ. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo aw de bɛ se ka den koro k'a don ala subahana wa taala da fɛ madama aw yɛrɛ bɛ ala ko la fɔlɔ. Bari silamɛya in bɛ ka fɔ bi n'i ye dɔw ye seli la fo ni saya kɛra u ka quartier kɔnɔ. N'i ye maa dɔw ye seli la fo ni maa sara u ka du kɔnɔ. Aw ka ala ko bɛ se ka kɛ o siran sugu ye o tɛ ala kama ko ye dɛ. O kama ala ko kana ne bato fɔlɔ f'a ka sɔrɔ i kan dɔn. A ko n'i ma ne ala dɔn cogo jumɛn na i bɛ se ka ne ala bato. O fɔkun tɛ dɔ wɛrɛ ye a fɔkun ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye. Ala ka lajarabi bɛɛ a bɛna silamɛ ɲuman sɔrɔ ala ko sira de kan. Nka bi n'i donna an ka maraw kɔnɔ a kɛra baara ye dɛ. Jo min filɛ pankan coloki la maaw ɲɛfɛ nin don o don arapu sɔnkura da don o don a bɛ sɔnkura bɔ la don o don a bɛ ka diɲɛ koba kura dɔ kɛ. Nka o fa de filɛ nin ye misiri saba fɔlɔ la nin. Cɛkɔrɔba e jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye sisan ala ko la. Ne dɛsɛra k'i den ladon a ka ala dɔn ne sara don min yala a bɛna ala dɔn. O kama diɲɛ laban in na fa mana sa ka den to sira o sira kan a bɛ taa o sira de fɛ. A yɛlɛma man di dɛ. O kama i bɛ ɲɛnamaya la waati min a sa ye tɔgɔ bɛrɛ i ka se k'i den bila ala ko sira kan sinon ne y'i kɔ don o y'a bannen de. A tun bɛ musalakani minnu kɛ n'i kumana a bɛ wuli ka tile fila nin kɛ a bɛ k'a seli a bɛ n'o bila. Ne sara don o don a t'a ten da dugukolo la ala ye bilen. N'aw sara o sacogo la sa a ka taa jɔ alaw taala ɲɛkɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ. A bɛ gɛlɛya. O kama sitanɛ sera fɛn fɔlɔ minnu na o ye an ka denbaya de ye. Denbayaw ani ala ye dɔɔnin di maa minnu ma n'o ye nafolotigiw ye. Alaw taala yɛrɛ y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ. Innama amwalukum wa awladukum fitnatun. Ala ko nafoloba minnu filɛ aw bolo nin ani den minnu filɛ aw bolo nin n'a bɛ ka waso n'u ye a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye a ko fitnatun fitinɛ de don. Bari a b'i sama ka taa yɔrɔ dɔ la ko min n'a kun man di ye e yɛrɛ tɛ sɔn k'a kɛ mais n den ka di n ye kama e b'a to yen a ka taa kɛ. N'i y'a to yen a ka taa kɛ sa n'a kɛra sara ye don min wa a tɛ k'i kɔ dɛ. I tɛ sira to tigɛ fiyewu ala b'i jɔ k'a jɔ n'i jɔda dɔ b'a la n'i ma se k'a dilan a la o kama i ka sun t'i nafa. I taara hiji min na tɛ yan o tɛna se ka foyi ɲɛ ye. I ka alabatoba o bɛɛ taara ji la bari nin den i ma sɔn k'a ladilan. Denmansaw olu de jɔyɔrɔ bɛ den ka ko la kosɛbɛ. 95% musulmans ni bɛɛ sera k'i den ladon walahi tiɲɛni min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bi maakɔrɔbaw bɛ ka sigi ka miiri ni fɛn min ye jamana in kɔnɔ bi sara caman bɔra a la. O silamɛ joli joli bɛ yen minnu ka du kɛra batɛmɛsira ye. Yala aw ma alakira ka du mankutu mɛn wa. Alakira dira an ma de ladegeliko ɲuman ye k'an k'a ladege. Laqad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana. Alakira dira an ma de an k'a ladege. N'i ma se ka kɛ alakira ye i jija i k'a jogobaw ladege bari alakira tanuna ni jogo de ye kuranɛ kɔnɔ. Alakira tun bɛ si ka seli a tun bɛ ala subahana wa taala la a tun b'a yafa deli. Riwaya dɔw nana n'a ye ko siɲɛ 70 ani kɔ tile kɔnɔ. Alakira jurumuntan layidu taara maa min ye diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ e kɔni bɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a b'a bɛ ɲɛnamaya la
o de ka bato cogo ye nin ye alakira tun bɛ sun sanga ani waati bɛɛ a tun bɛ sun lundi ala subhanahu wa ta'ala y'o bɛɛ dɔn nka a ma sɔn ka alakira tanu ni si ye ala ko cogo di fa innaka la ala khuluqil azim ala ko alakira e ye ne kanubaga de ka di ye bari e ye jogobatigiw dɔ de alakira tanuna ni jogo de o kama du mana k'i bolo cogo cogo i jija bolo ka si i ka du la ni jogo ye jogo ɲumanya ala ɲɛsiranya bɛ sigi fɛn min sanfɛ ala ɲɛsiranya ye daga de gakuru saba min b'a la o ye jogo de ne siranna ala ɲɛ ne ye jogo ma ye ala ɲɛsiranya tɛ taa yɔrɔ jan o ala yɛrɛ ko ten ale ye seli d'an ma de tanha anil fahsha'i wal munkar a ye seli d'an ma de k'an dilan k'an bɔ jogojuguw la mais ni jogo ma ɲi seli se k'a kɛ ka ɲa o san kelen e bɛ seli la diɲɛ don o don san kelen e bɛ seli la awa tile kɔnɔ farida 5 o ma se ka ala ɲɛsiranya min di e ma o yala e b'o ala ɲɛsiranya sɔrɔ cogo di seli dun dira ma de k'an jogo sanuya sinon ala y'o fɔ o yɔrɔnin kelen yɛrɛ la a ko wala zikrillahi akbar a ko nka ala ko suma ka bon dɛ ala ko suma ka bon kosɛbɛ o bɛ jɔn surunya ala la nka fɛn min bɛ maa sanuya k'i ɲa k'i bila ala ko sira kan o ye seli de bari a b'i jogo ɲa n'i bɛ seli i b'i yɔrɔ ma janya ka bɔ ala subhanahu wa ta'ala ka kɔnfɛnw na ala ye dan minnu jira i b'i jɔ o danw na mais o silamɛ ka dɔgɔ bɛ yen min ka so kɔnɔ ni seli bɛ dafa dɛ k'a fɔ a ka duden bɛɛ bɛ farida dafa o dan bɛ kɛ selidenni kɛnɛ wali seliba kɛnɛ o san kɔnɔ siɲɛ kelen kɔni a silamɛ caman b'o sɔrɔ dɛ seliba caman b'o sɔrɔ sinon jamana min bɛ ka mankutu ni silamɛya ye kɛmɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ kɛmɛ sara ko mɔgɔ 95 o de bɛ an ka nin sira in kan n'o ye ala ko ye réseau filɛ ka tiɲɛ cogo min na nin ye an yɛrɛ b'a dɔn cɔpɛrɛ bolitigi den tɛ nin ye chrétien tɛ nin ye n t'a si la mubtadaw olu den tɛ nin ye a caman ye selila nanfigiw de ka t'i ten turu ala ye mais e dɛsɛra i ka mara la ala ye fɛn minnu don e garisɛgɛ la e bɛ se ka dɛsɛ o la cogo di mais fɛn in bɛ tali kɛ yɔrɔ jumɛn na o ye an balakaw de an balakaw ni min m'a kɛ ka ɲa alikiyama jɔn don kiti b'u ni ala cɛ dɛ bari ala ye du mara di cɛkɔrɔba de ma e de kan ka fara ale k'a ka du mara kana fara denw kan ka cɛkɔrɔba kɛlɛ dɛ n'i y'o kɛ kaban n'i sara dɔrɔn o ye ta bannen pewu bari o ye kiti bilalen e ni maa min cɛ sa o ye ala de ye ne kɛra sabu ye cɛkɔrɔba den kelen ka muruti ala ko ma k'a sɔrɔ a se b'i ye i ma sɔn ka fara cɛkɔrɔba kan e mago sara alikiyama dɛ o kama an balakaw a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ a ye fara dutigiw kan a ka jɛ ka denw dilan n'o kɛra n'i sara don o don i bɛ yɛrɛ kaburu kɔnɔ de sinon maa caman bɛ ka sa bi u bɛ kasi la dɛ k'a fɔ n'i taara su dɔ k'i kɔ don wali an ye kuranɛ kalan wali karamɔgɔ karisa o taara a yɛrɛ bolo kɛ k'an ba da wali k'an fa da k'o de ye hɛrɛ ye o tɛ foyi ye ala kira ka jalamugu bɔra a kana ka silamɛ dɔ kasange k'a don kaburu kɔnɔ ala kira m'i kɔ don fiyewu jibiriya y'a kɔrɛ k'a yira a la ko a tatɔ filɛ janɛmɛ kɔnɔ nin i y'i ka jalamugu don min na a tatɔ filɛ nin mun y'a san ma munafigiya ala ko b'a da la nka a ma se dusukun na bari n'a sera dusukun na e tɛ se ka kɛɲɛ i ka denbaya la k'u tɛ ala ko kɛ o b'a yira an bɛ min na nin ye an k'an jija an k'a kɛ an ni ala cɛ kana kɛ nata kama kana kɛ maaw k'a fɔ kana kɛ diɲɛ sɔrɔ in kama fiyewu ala ko kɛ i dayɔrɔ kama ala yɛrɛ y'o de fɔ faman sha ittaqaza ila rabbihi ma'aban a ko n'a ye maa min ja ala yɛrɛ de kumakan ye nin ye a ko n'a ka di maa min ye kuranɛ kɔnɔ suran 100 ani suran 14 nin jigilen kɔfɛ a ko n'a ka di maa min ye ala ta'ala minɛ i dayɔrɔ kama wa hadaynahu sabila ima shakiran aw ima kafura ala ko sira ye fila de kɛ ala barikadaba ye i k'o sira ta sa i ka ala ta'ala labato wali ka fitiri waliya ala subhanahu wa ta'ala ma ala ko fɛn minnu kana kɛ min y'i ja o kɛ diɲɛ na yan nka i tɛ foyi sara kɔ dɛ wala taziru waziratun wizra ukhra ala ti maa ka doni ta k'a da maa kun denw bɛ koro ka se yɔrɔ dɔ la den o den
n'i sera san 18 ma a bila i kunna k'a fɔ i bi baara o baara kɛ Alahu Taala bɛ k'a sɛbɛn i yɛrɛ tɔgɔ la. n'i ye jurumu kɛ miskala zarratin i b'a sɔrɔ ɲɛ ye, wa ɲuman b'o cogo la. kabi i sera san 18 i kungo bɔra i fa da la, i kungo bɔra i ba da la, o b'i kɔrɔ mɛ o tɛ se k'i kɔrɔ i b'a fɔ denmisɛnninw dɛ. donc o b'a yira an ka génération u ka segin ka cɛkɔrɔbaw lamɛn, u ka segin ka musokɔrɔbaw lamɛn, olu de bɛ se k'u bilasira. mais nin yɔrɔ défaut caman bɛ an falaka n'an balakaw la dɛ. kana den to yen a k'a diyaɲɛ ko bɛɛ kɛ. n'i ye den to yen a k'a diyaɲɛ ko bɛɛ kɛ, wallahi n'a nana don Ala gasi la, n'i k'a bɔ i b'a bɔ o la don o don, i b'a dɔn k'i ye kojugu lamaga a don. den ka di i ye mais a tɛ se ka diya e ka tɛmɛ Ala kan. Ala de y'a don i bɔgɔ la. maa dɔ filɛ nin ye a ma den sɔrɔ. e ni maa dɔ ye denmisɛnya kɛ fɔ k'aw kɔrɔbaya a ma den sɔrɔ. Ala ye den de don i garisɛgɛ la, o bila Ala ko sira kan. n'i sara don min o bɛ Ala ko minnu kɛ i n'o hinɛ dɔ sɔrɔ. mais n'i y'a to popapo la diɲɛ na yan ka t'i da, e mago sara. bari kaburu bɛ ka lakale cogo min a ka jugu o ye o. hakili tɛ se k'a dan ye quoi. fɛn min ka ɲi dɔrɔn i ka ɲumanya kɛ, ɲuman kɛ dɔrɔn. ɲuman kɛ i seko n'a damayira la. n'o kɛra n'i taara i da diɲɛ don o don Ala subhanahu wa taala b'o suma i ye. an b'a deli Ala fɛ Ala k'an sago d'an ma, Ala ka haminako nɔgɔya sallallahu nabi. juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an na. Ala ka hinɛ an ka taabaw la, Ala ka yafa k'u ma, Ala k'u dayɔrɔ suma. Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔrɔ ciba kanu kama. salli ala Mustafa. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تولي لله رب العزة جميعا لا اله الا هو اله المشير. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.